Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni fitininw kɛnɛ kan min bɛ ka lase walimamuso ani aw denmuso kɔrɔtɔmubaga y'o fɛ kunnafoni daminɛ na an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye ale ye Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar ASECNA o maa ɲɛmaa kura bisimila ka sanga ni bi juma don ye juillet kalo tile 18 san 2025 a ka jamanakuntigi dagayɔrɔ la. Ko ɲɛmaa kura in ni o ye directeur général de l'ASECNA ye ale kɔni welela an ka minisiriyaka fɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don ko an ka sirabakan ko ɲɔgɔn ma n'o ye madame Dani Madina Sogo ye ka se ka na fara u ka lajɛba dɔ ta ko 42nan o baaraw la n'o bɛ tali kɛ sanfɛ pakuru baaraw la an ka Mali jamana kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale kɔni nana hakilina dɔw ta an ka jamana ɲɛmaa fɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunun juillet kalo tile 17 san 2025 min bɛ tali kɛ Tala Foot ani Tasik o sigidaw kɔnɔna la dugukɔnɔdenw ka fara maa si kɔrɔbayalenw kan ani musow olu ye kɔni ye binnkanni wale tigilamaw ye u ka du kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu nana u neni ka tila k'u jakusa u ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la o kɛra Bamaji tigilama minnu fɛ o ye groupe armé terroriste minnu bɛ fila o groupe kɔnɔna la a bɛ ye k'a fɔ ni Bamaji tigilama kelen ninnu u ye maa dɔw minɛ jakusa la Aguelhok fanfɛla la minnu cɛla Kadaka Anis n'ale si bɛ san 80 na o taara n'ale ye ka fara Badi Ag Ibrahim ni notable don ale fana minɛna fo ka taa se Mohamed Ag Sidak Amar ma n'o ye sifinnakaw ka ɲɛmaaba dɔ ye ale fana minɛna u fɛ. Mali jamanaden minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ni o ye diaspora malienne ye olu ka lajɛba dɔ ni o ye forum ye o baaraw dayɛlɛ na ka bɛn ni kunun alamisa don ye juillet kalo tile 17 san 2025 Bamakɔ lajɛkɛso CICB o kɔnɔna la ni kɛnɛ bonyana a karama kuntalen don ka di jamanakuntigi ma Général d'Armée Assimi Goïta u ka nin forumba in ni olu ka lajɛ ye o dakun tun bɛ tali kɛ min na o de ye Mali jamanaden minnu bɛ jamana wɛrɛw kan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye Mali sɔrɔ yiriwali o la gɛlɛya minnu bɛ o la ani ɲɛtaa minnu bɛ o la a kɛnɛ in kan a kɛnɛ dayɛlɛnbaraw seriyalen tun don Mali minisiri ɲɛmaa fɛ ka fara ale kan jamana wɛrɛw lasigiden minnu bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ olu caman tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se AES lasigidenw ma o ni mababa caman wɛrɛw ko nin hakilina in kɔni a bɔra minisiriso la minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali jamanaden minnu sigilen don diɲɛ jamana wɛrɛw kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Kurancɔrɔ fanga wasabulon CNT maa ɲɛmaa Maliki Jawo ale ye adamadenya hakɛw lafasa ni kunu CNDH o maa ɲɛmaa Professeur Alkadiri Jara bisimila ka bɛn ni kunun alamisa don ye juillet kalo tile 17 san 2025 u ka kumaɲɔgɔnyaw ni a nafa tun ka bon kosɛbɛ jamanajɔ siraw fɛ a ye sira kura de dayɛlɛ min b'a to nin kulu fila in o bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara minnu bɛna sinsin adamadenya hakɛw lafasali kulu kɔnɔna na. Seko ni dɔnko minisiri ni o ye Mamu Dafe ye ale taara taamana Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la ka bɛn ni kunun alamisa don ye juillet kalo tile 17 san 2025 ale ka taama in bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye ka se ka taa i ɲɛda seko ni dɔnko kɛnɛba min bɛna sigi Tɔnbukutu n'o ye biennale culturel et artistique ka taa o baaraw o taabolow lajɛ ni o biennale yɛrɛ bolodalen don ka bila desanburu kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 nata la san 2025 Tɔnbukutukaw fɛ yen ko nin biennale in yɛrɛ ni o ye seko ni dɔnko a ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba o bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye ɲinan san o talen k'o kɛ seko ni dɔnko san ye an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta fɛ o kadira de kɔnɔna don. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye ka sanga ni kɛnɛba dɔ sigili ye Dakar n'o ye Sénégal faba ye a kɛnɛ dayɛlɛnbaraw senfɛ min kɛra alamisa don juillet kalo tile 17 san 2025 Faransi jamana ye a ka kɔmasegin labanw kɛ n'o bɛ tali kɛ u ka dagayɔrɔ minnu bɛ Sénégal jamana kɔnɔna na olu bɛ cili ka bɔ yen nɔ ni o de fana bɛna kɛ u ka san 65 baara ɲɔgɔnyaw olu jɔli ye. N'i y'a ta k'a lajɛ ni laɲini yɛrɛ bɔra Sénégal jamana ɲɛmaa kuraw de la minnu sigira fanga la kabi san 2024 waati na u y'a jira k'a fɔ ko Sénégal jamana ye jamana ye min jɔlen don a yɛrɛ la wa k'u bɛ fɛ ka baara ɲɔgɔnyaw kɛ ka sɔrɔ u ni maa wɛrɛw ma jɛ sariya dɔw la. Cameroun jamanakuntigi ni o ye Paul Biya ye
ale ye yɛlɛma dɔw don a ka sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔyaso la ko ni yɛlɛma in kɛra waati la waati kelen min na u ka jamanakuntigi kalafili baaraw bɛna boloda ka bɛn ni Octobre kalo nata ye wa ni yɛlɛma in fana kɛra tile 2 kɔfɛ tile 2 min tɛmɛnen kɔnɔ ni jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ ko a bɛna i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ siɲɛ 8nan na maaw dɔw ye jateminɛ kɛ nin ko in na u y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi n'o ye Kamerun jamanakuntigi ye k'a bɛ fɛ ka a ka sɔrɔsilakaw ka dɛmɛ ɲini yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye nin jamanakuntigi sigi nata in na tuguni kura ye. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sendimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.